L'actu filɛ jama bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma o bisimila an ka don kibaru kɛnɛ kan an bɛ octobre kalo tile fɔlɔ la san 2021 laseli minnu b'an bolo ka d'aw ma bi kasɛgɛri kun y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn kɔni ŋunuŋunu kan kɔni kun bɛ ka kɛ bɔlɔlɔsira kɔni kan kun y'a yira k'a fɔ ko Mali kɔni bɛna na négociation dɔ kɛ ni Russie ye Russie yɛrɛ fana bɔra ka négociation min yira kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛna k'a yira k'a fɔ ko négociation kelen min bɛ olu ni Mali cɛ k'o de ye kɛlɛkɛminɛn ko ye o kuma in kɔni o ye tiɲɛ barisa kunu aéroport kɔni na kɔni Russie fédération kɔni nana ni avion de naani ye kɛlɛkɛ avion min bɛ se k'an ka soldat dɛmɛ kɛlɛ kɔnɔna Colonel Sadio Kamara ale kɔni n'a ka mɔgɔw kɔni taar'u kunbɛn aéroport la Colonel Sadio Kamara kɔni ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni b'a yira k'a fɔ ko olu ni Russie kɔni ka partenariat ko ni dɔ ma fara a sinsinni kan ko dɔ tɛ bɔ a la ko barisa ko avion ko affaire kun b'olu ni États-Unis cɛ ko hali bi k'olu ka avion bloqué don est ko Russie dun t'a daminɛ la ko hali a tɛ kalo damadɔni bɔɲɔgɔn kɔ o ko kɔni ɲɛnabɔra k'ale bɛ min ɲini maliyɛndenw fɛ k'an ka to ɲɔgɔn kɔ ko caman bɛ kɔfɛ Iba One n'o ye an ka Mali artiste ba dɔ ye ale kɔni artiste do wa a kɛra producteur ye kɔsɛ in na barisa a y'a ka label dayɛlɛ o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko Iba One kɔni bamuso n'o tɔgɔ ko Umu Diri Iba One bamuso kɔni ne a yɛrɛ b'a wele ko mama Umu Diri k'o kɔni fana ka kalifa minɛn'a la kunu alamisa don la septembre kalo tile 30 san 2021 a yira k'a fɔ an baaraɲɔgɔn an bamuso mama Umu Jara ale kɔni cɛ fana ka kalifa minɛn'a la an bɛ dugawu ɲini aw fɛ ka dugawu don kɛ ala ka hinɛ banbatɔ ninnu bɛɛ la k'u dayɔrɔ sumaya k'u fara silamɛsuw kan hukumu kelen kɔnɔna la tuguni a yirala k'a fɔ ko Yusuf Jawara n'ale fana tun ye Thomas Sankara kɔni compagnon ye Thomas Sankara ka conseiller fana kun don Thomas Sankara no ale fana kun ye Burkina Faso président kɔrɔ dɔ ye Yusuf Jawara kɔni kun ye ale ka conseiller wa n'a ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ Thomas Sankara ka fanga kuma Yusuf Jawara yɛrɛ kɔni ye écrivain ba ye Mali kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko ala ye o fana ka kalifa minɛ la saya kɔni ye fɛn ye min kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka taa de kɔnɔ an bɛ ala deli n'an fɛn fɛn ta bɛ na don min na o ka sɔrɔ an bɛ sira ɲuman kan kibaruya b'an bolo ka da kulo kan o de y'a yira k'a fɔ Tomi y'a marabolo la n'o o commune dɔ kɔni fana bɛ yen ko Mafune a yira k'a fɔ ko cɛbakɔrɔ fila kɔni binna denmisɛnnin dɔ kan n'o kɔni ye san 17 bɔɲɔgɔnko la k'u kɔni y'a wele de k'a ka na k'olu bɛ fɛ ka kuma dɔ f'a ɲɛna o kɔnɔna la o y'a sama k'a minɛ ka taa n'a ye fanga la sokɔnɔna la olu kɔni fila bɛɛ jɛra dennin na o kuma kɔni o kun bɛ justice la depuis san 2013 kɔni kɔnɔna la a jugement kɔni kun bɛ ka kɛ nka proclamation kɔni kɛra nin wagatinin de la ko olu fila bɛɛ kɔni minɛlen don u bɛna san 5 kaso kɔni kɛ binkɛla fila ninnu kɔni tɔgɔ Kalifa Jara ani Yirika Bayo bin kɔni kɛla muso min kɔni k'ale fana tɔgɔ ko Haba Cenu kibaruya min kun b'an bolo ka da aw kulo kan bi o de ye ko n'i ma ban nali ma i tɛ ban tagali ma an bɛ ala deli ka dugawu don kɛ ala ka hinɛ an ka banbatɔw la k'u dayɔrɔ sumaya k'u fara silamɛsuw kan ala k'o kɛ nin jumaba ye lahɔrɔnya kama an b'a fɔ aw k'an mɛn